Sufɛ foli an bɛ o ta k'o ɲɛsin aw bɛɛ lajɛlen ma aw minnu sigilen bɛ nin waati na Bɛlɛdugu Jabaranin kɔrɔ walasa ka se ka aw ɲɛmada aw ka kunnafoniyaw fɛ an bɛ aw bɛɛ lajɛlen fo aw ka lajɛliko ɲuman na ni aw ka bi kunnafoniw lase waati ye aw ma bamanankan na bakuruba kelen o de bɛ an bolo su in na o min tɛ dɔwɛrɛ ji ka don o min ɲɛnamara diɲɛ fan bɛɛ lajɛlen na Mali ale fana ye a ta ɲɛnamaya an na kuma o kan ka fara kunnafoni wɛrɛw kan an na minnu walawala aw ye sɔɔni Bɛlɛdugu Jabaranin sanfɛ an bɛ aw bɛɛ lajɛlen fo aw bisimila. I b'a fɔ an tun ye a fɔ aw ye kunnafoniw daminɛ na cogo min na fɛn min ye ji ka don ale ɲɛnɛmayara diɲɛ fan bɛɛ lajɛlen na o hukumu kɔnɔna na fɛn min ye Mali fana ale ta ɲɛnɛmayara bi sɔgɔmada in na a baaraw bɛɛ lajɛlen kɛra an ka yɔrɔ la ni an k'a ma ko Centre International de Conférence de Bamako dalatile la ni an k'a ma ko CICB a baaraw bɛɛ lajɛlen kɛra yen nɔ maa caman tun bɛ kɛnɛ kan Bɛlɛdugu Jabaranin maaw fana tun bɛ kɛnɛ kan u ye min sɔrɔ ka di aw ma aw ni ne an ka jɛ ka o lajɛ. Ji jɔyɔrɔ an ka sigidaw la ale ni janto bɛ se ka kɛ a la cogo min na o kɛra babu ye ka ɲɛsin ji ka don ma diɲɛ kɔnɔ o hukumu kɔnɔ Mali ma to kɔ o nisɔndiya la n'a fɔra kɔni k'a fɔ ko ji a bɛ fɔ k'a fɔ a ni la kɛnɛya a bɛ fɔ k'a fɔ a ni la sumaya a bɛ fɔ ni la hɛrɛ a bɛ fɔ également a ji mun filɛ nin n'a nana a ne fɛn caman bɛna ɲɔgɔn fɛ dɛ parce que an b'a a ta an bɛ baara k'a la n'an ye baara k'a la an b'a lafili n'an ye baara k'a la an b'a a kɛ cogoya wɛrɛw la mais i bɛ baara kɛ ji mun na il faut que i k'a dɔn fɛnɛ k'a fɔ ne bɛ baara kɛ ji mun na a ji kan ka kɛ nin cogoya de la a kan ka kɛ nin cogoya la a kan ka kɛ nin cogoya la n'o n'i y'a jateminɛ fɔlɔ an ka mɔgɔkɔrɔbaw tun bɛ mun kɛ n'u tun taara ba kɔnɔ u bɛ don ba kɔnɔ u bɛ taa se fo ka don ji la ka se fo u camancɛ la ka sɔrɔ ko k'u ka minɛn fa ji la u b'a yira k'a fɔ ko n bɛ taa ji ta nin yɔrɔ min na nin ji o jɛlen don ni taara n bɛ se ka o matarafa cogoyanin dɔ la k'o min ka sɔrɔ a man bana sinon u dontɔ ji la yɔrɔ min na u sen bɛ don yɔrɔ min na yɔrɔ fɔlɔ min na u tɛ ji ta o yɔrɔ la k'a yira k'a fɔ ko même ale ji min filɛ nin n'i b'a ta i k'a ta cogo dɔn i k'a baara cogo dɔn i bɛ se k'a kɛ mun ye i bɛ se ka nafa sɔrɔ a la cogoya min na n'a ma na ni bana ye n'a ma na ni tɔɔrɔya wɛrɛ ye ji yɛrɛ min filɛ nin ye i kan ka hakɛ mun t'a la i k'o fana dɔn pour que a dɛsɛ kana n'a la o potable n'a bɛ fɔ o la k'a fɔ ji sanuyalen a sɔrɔli a bɛ sɔrɔ mais a sɔrɔli gɛlɛyali a bɛ se ka bɔ anw yɛrɛ de la ni ko a bɛ se ka bɔ anw yɛrɛ de la i mana fɔ mɔgɔ caman ye k'a fɔ ko ji a nɔgɔlen don ou bien ji a bɛ nin cogo la a bɛ nin cogo la mɔgɔ min ye ji n'i ye baara kɛ a kan n'i y'a kalan ani mɔgɔ min n'i ma baara kɛ a kan n'i m'a kalan n'i ko a ma k'a fɔ ji nɔgɔlen don a b'a fɔ k'a fɔ bɔ anw da la sa ji nɔgɔli ko mɔgɔ b'o fɔ anw ɲɛna wa ji nin bɛ min cogo la a bɛ min cogo la a bɛ min cogo la mais bana caman bɛ yen nɔ a bɛ sɔrɔ ji fɛ o de sa ni bana caman bɛ yen n'a bɛ sɔrɔ ji fɛ ji yɛrɛ mun filɛ nin ye a kan ka matarafa parce que fɛn caman bɛ yen nɔ a bɛ taa ji fɛ ji n'i y'a jateminɛ ka bɔ i y'a faamu la kɔgɔji ninnu na ka yɛlɛ sanfɛ ka taa ka jigin sanji la n'a bɛ jigin n'a binna duguma ka ban fɛn jumɛn bɛ yen n'anw t'a kɛ dugumakolo in kan an bɛ don min na i ko bi na fɔlɔ même dugumakolo n'i tun sen tigɛra i tun bɛ se ka bɔgɔmugu ta k'a kɛ i joli la i tɛ siran tétanos la i tɛ siran foyi la mais bi na ni ji n'a binna duguma dɔrɔn i kana i miiri fɛn kolon caman ci la a tɛ mun ne a tɛ o ta n'o taara dɔrɔn o bɛ kɛ ji in kɔnɔ n'o kɛra ji in kɔnɔ o bɛ se ka na ni banaw ye n'o nana ni banaw ye a bɛ se ka o de b'a to ji caman bɛ yen nɔ o tun bɛ se ka min fɔlɔ an bɛ don min na i ko bi na n'i ko i b'o min i bɛ se ka kɔlɔlɔ dɔw sɔrɔ a fɛ n'i y'a jateminɛ sanubɔlaw olu bɛ sigilen yɔrɔ dɔw la u mana sanu ninnu bɔ u mana dugumugu ninnu bɔ u bɛ taa ka taa sanu farali ɲɔgɔn kan sababu min bɛ na n'o ye u b'o kɛ o fɛnw na bɔgɔ ninnu na maintenant u bɛ taa ko ji la n'a kora ji la dɔrɔn u bɛ taa ji fɛ n'o taara ji fɛ n'anw y'o min a bɛ se ka na ni bana ye n'o bɛ se ka na ni bana ye donc o b'a yira k'a fɔ ji min ta ɲuman o mun filɛ yen nɔ a sɔrɔli tɔɲɔ b'a la gɛlɛya b'a la jiw bɛ ja jiw bɛ ja cogo di an k'a jateminɛ kungo kɔnɔna ninnu an bɛ mun kɛ la yiri caman bɛ yen nɔ an y'olu tigɛ an bɛ don min na i ko bi na n'olu tigɛra an bɛn'o jeni a bɛ na ni mun ye faamuya an b'a ye tile in an bɛ don min na i ko bi na bɛɛ ni jibidɔnni de bɛ yaala la ni jibidɔnni ma yaala i bɛ se ka funteni yɛrɛ b'i sɛgɛn ka se yɔrɔ dɔ la n'i ma kunna ja i bɛ fiɲɛ sɔrɔ i ka ninakili n'i ka fɛn na parce que ji ko min nɔgɔ o b'i minɛ donc o ye sababu dɔw ye mɔgɔ bɛ se ka minnu fɔ ji ko gɛlɛya in na mais a bɛ se ka nɔgɔya sɛnɛkɛlaw ka sɛnɛ kɛcogo an ka cogoya dɔ don o la fɛn minnu n'olu bɛ kɛ ka sanubɔ ninnu kɛ an k'a dɔn a kan ka kɛ yɔrɔ min na o bɛɛ kan ka matarafa o bɛɛ kan ka lakana
pour que a kana na ni tiɲɛli caman ye k'a lase ji ma n'an b'a min o de bɛ ka dɔ bɔ anw ka ji ɲuman min ta o de bɛ ka dɔ bɔ o la an bɛ don min na i ko bi bi in na o mun filɛ yen nɔ o bɛɛ bɛ daminɛ du kɔnɔna de la du kɔnɔna la n'i bɛ yen nɔ kɔlɔn mun bɛ yen nɔ yɛrɛ fɔlɔ o kɔlɔn mun bɛ yen nɔ fɔlɔ an ka sira tun tɛ mɛn mali kɔlɔnda dilanni na ka se yɔrɔ dɔ la mais bi bi in na n'i ma i ka kɔlɔnda dilan ni fɛn sɛgɛ ɲamanw bɛ se ka jigin a kɔnɔ mɛ mali ɲɛgɛn mun n'o b'i ka so kɔnɔ yen nɔ n'i y'o jateminɛ n'i m'a kɛ cogoya bɛ cogo la o ji bɛ se ka sɔɔlɔ ka na i fɛ wala ka na don kɔlɔn ji la o bɛɛ bɛ na ni ji ɲuman o bɛ na ni o bɛɛ ye ka dɔ bɔ o da cogoyaw la o bɛɛ k'i cɛ ka bɔ yen nɔ même n'i taara i fɛ wala dugu kɔnɔnaw na i bɛ taa kɔbolo mun ni fɛn mun sɔrɔ yen nɔ i bɛ taa sɔrɔ nakɔ sɛnɛnaw bɛ yen i bɛ taa sɔrɔ misitigiw bɛ yen i bɛ taa sɔrɔ finikolaw bɛ yen bɛɛ bɛ na ka na baara dɔ k'a la ni jateminɛ kɛr'o la bɛɛ ka baara kɛcogo k'a jateminɛ ne mana n ka baara kɛ a bɛ na ne nin tɔɔrɔya ye mun bɛ se ka dɔ bɔ o tɔɔrɔya la n'o jateminɛ a bɛ fɔ e bɛ nin kɛ nin cogoya la o bɛ dɔ bɔ nin tɔɔrɔya la o mana kɛ bɛɛ lajɛlen b'i nafa sɔrɔ a la ka sɔrɔ tiɲɛli ma se o yɔrɔ la ji dɛsɛ an bɛ se k'a fɔ an bɛ se k'o bila an kɔfɛ dɔɔnin. A ko kɛra nisɔndiyaba ye sabula maabaw caman tun bɛ kɛnɛ kan ani jaw yirala ka ɲɛsin ji lasagoko ɲuman ma. Halisa an bɛ to an ka kunnafoni kɔnɔna na ni k'a ladɔnniya k'a fɔ fɛn min ye festival international de sinankuya min ni ale ye fɛn kɔrɔ ye an ka ba maliba kɔnɔna na o hukumu kɔnɔna na fɛn min ye o festival ya o baara o tako wɔɔrɔnan o kɛra sibikaw fɛ yen nɔ a baaraw bɛɛ lajɛlen kɛra maa caman ɲɛna bɛlɛdugu jabarani o tun bɛ a kɛnɛ kan u ye min sɔrɔ ka di aw ma aw ni ne an ka jɛ ka an ɲɛmada o sɔrɔlenw fɛ. Sinankuya ye fɛnba ye an fɛ yan Mali kɔnɔ. Ale sababu la fɛn caman bɛ se ka lasa ani a bɛ kɛ sababu ye ka nisɔndiya don an ni ɲɔgɔn cɛ. Ka da o bɛɛ kan sinankuya tɔnba min bɛ an fɛ yan Mali kɔnɔ olu ye festival ba labɛn ni nin ye a tako wɔɔrɔnan ye min kɛra Sibi. Maa caman ka bɔ Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan olu tun sen bɛ nin festival in na. N badenw sinankuya tɔn ka nin festival n'a tako wɔɔrɔnan filɛ an y'a bila hokumu min kɔnɔ o ye de babu belebeleba fila a fɔlɔ ye mun ye Mali mago bɛ bɛn min na bi o tuma an bɛ se k'an bolo di ɲɔgɔn ma halisa cogo min na ka bɛn sinankuya ka k'o sababu ye o y'an ka babu fɔlɔ ye an ka babu filanan ye mun ye denmisɛnninw bɛ se ka kalan sinankuya la ka ɲɛ cogoya min na formation des jeunes aux notions de sinankuya denmisɛnninw ka kalan sinankuya la u k'a sidɔn olu ka dɔn k'a fɔ tulonkɛni in dɔrɔn tɛ u ka dɔn k'a fɔ ko nɛnini tɛ nka kɔrɔ wɛrɛ bɛ sinankuya la nafa wɛrɛ bɛ sinankuya la min t'o si ye a b'an ka duguw diya a b'an ka sigidaw bɛɛ diya a b'an ka jamana yɛrɛ diya n'an y'a faamu yɛrɛ jamana in kɔnɔ kɛlɛ tɛ kɛ sinankuya maakɔrɔ minnu y'a to an bolo tiɲɛ ye manden yan olu y'a dɔn k'a fɔ don dɔ bɛ gɛlɛya n'o don gɛlɛyara fura jumɛn kan ka sɔrɔ o fura de ye sinankuya ye k'an ka kow sɔ nɔgɔya ɲɔgɔn bolo ko foyi tɛ an kan ka min gɛlɛya ko n'an ye kow sɔ nɔgɔya ɲɔgɔn bolo ko an ka ko bɛɛ bɛ ɲɛ hɛrɛ bɛ na lafiya bɛ na an bɛ damu sɔrɔ n badenw nin dakuruya damadɔ b'an fɛ an bɛ Sibi yan sinankuya festival dayɛlɛli la an bɛ Sibikaw fo an bisimila ko ɲuman na su in na ɲɛnajɛ dɔrɔn tɛ dɛ fɛn dɔw bɛ kɛ k'o yira mɔgɔw la fɛn dɔw bɛ fɔ k'o don mɔgɔw tulo la mɔgɔw ka taa n'o ye so an bɛ jamana ka deuil national la tasibila min kɛra sisan an bɛ a tasibila in hinɛ se an ka sɔrɔdasi minnu n'u tora dɔgɔkun daminɛ in na ala ka hinɛw la ala k'u dayɔrɔ nɛɛma ala ka saya k'u ma lafiya ye o de kama a ɲagaɲaga barika tɛna bonya ka se hakɛ dɔ ma nka ɲɛnajɛ laada bɛ sigi o ɲɛnajɛ senfɛ ka fɛn fɔ mɔgɔw bɛ min kɛ somasama ye ka fɛn yira mɔgɔw la mɔgɔw b'u hakili to min na k'o ye sinankuya nafa ye sini sɔgɔma ka conférence débat kɛ barolasigi min senfɛ sinankuya yɛrɛ mun don a donna jamu ni ɲɔgɔn cɛ cogo di sinankuya jamu jumɛn ni jumɛnw de ye sinankuma ye wa olu ka sinankuyaw sɔrɔla cogo di an kan ka mun de kɛ halisa nin koba min filɛ ye a ka kɛ sababu ye k'an ka jamana suma sini an na conférence kɛ o kan
n'an ye tilelafana dun an b'an kunda Manden dugukɔrɔba kan Narena tɛ dugudeni ye Manden Narena tɛ dugukura ye Manden Narena ye yɔrɔ belebeleba ye an bɛ taa Narena sini wula fɛ Narenakaw ye labɛn kɛ ka bila an ɲɛ u yɛrɛw ko sinankunyatɔn ɲɛmaa ka cidenw ma ko fɛn dɔ bɛ Narena yan min bi san bi caman bɔ a ma labɔ an b'a labɔ nin sen fɛ k'a yira sinankunya jama la o tuma n'an sera Narena dugu mana jɛ karidon sɔgɔma an bɛ conférence débat kɛ i n'a fɔ an ye sibita kɛ cogoya min na badenw nin bɛɛ kun ye mun ye bɛn ka sabati lafiya ka na anw ka jamana kɔnɔ bawo Mali sɛgɛnna ko ne ko n ka jɔnw ma n'o ye ne yɛrɛ ka jɔnminɛlenw ye muguda la mais captif les petits Traoré ne yɛrɛ bolokɔnɔfɛnw ko sɔ remorque 12 nana Ablaye Sare bolo n'Ala sɔnna k'a b'a d'u ma Ala ka wula yɛrɛ d'a ma tile saba kɔnɔ sigika barow yala yala ka taa yɔrɔ sahalenw lajɛ fo ka taa se fɔli kɔrɔw ma olu kɛra ni festival sen fɛ a ɲinina maliden bɛɛ fɛ an ka sinankunya don ba la ale min nafa ka bon kosɛbɛ bɛn ani kelenya sabatili la an bɛ a yira la k'a fɔ ni festival in kɛra nisɔndiyaba ye sibikaw fɛ sabu a kɛra sababu ye ka sinankunya tɔ ni ka a sankɔrɔta ka taa fɛ halisa kunnafoni kɔnɔna na an bɛ aw ladɔnniya k'a fɔ fɛn min ye Caritas Mali ale ni a jɛw u jɛra ka kalanbulon dayɛlɛ ka ɲɛsin fɛn min ye évêques ma walasa ka se ka u ka kalanw ni ka olu jo ka taa a fɛ o baaraw bɛɛ lajɛlen kɛra sɛbɛnnikɔrɔ tile 4 kalan kun don Bɛlɛdugu Jabarani ale tun bɛ a ko kɛnɛ kan u ye min sɔrɔ ka di aw ma aw ni ne an ka ɲɛmada o sɔrɔlenw fɛ de kɛra kalamɔgɔw de ye ka na kalan kɛ mɔgɔ 30 ɲɔgɔn kun mɔgɔ 30 mun bɔra Mali fan bɛɛ fɛ ka na évêques dɛmɛbagaw de don olu bɛ évêques de dɛmɛ an nana k'an bɛna kalan kɛ kalan min ye kalan kura ye min b'a to mɔgɔ kelen a ka sen don a la ani bɛɛ ka sen don a la wasa an bɛ fɛn o fɛn ɲini a ka kɛ fɛn latika ye an ye tile 4 kalan de kɛ a tile 4 kalan na an donna a ɲɛ mun cogo di mɔgɔ bɛɛ bɛ ta ɲɔgɔn fɛ ani mɔgɔ kelen bɛ ta ɲɔgɔn fɛ ani lujuratɔ mɔgɔ min se t'u ye olu bɛ se ka ta cogoya min na wasa baara bɛ se ka ɲɛ wasa baara bɛ se ka tile an nakun de kɛra o de ye an ye tile 4 baara de k'o de kan an da magara fɛngɛ na mɔgɔ bɛ se ka mɔgɔ sen don baara la cogo di an y'a jate minɛ an ka ɲɔgɔn ye caman bɛ yen nɔ mɔgɔ caman bɛ yen u tɛ sen don a la parce que lujura b'u la mɔgɔ bɛ se ka mɔgɔ sen don baara la cogoya min na jango a yɛrɛ ka baara wasa a bɛ se ka nimisa sɔrɔ an ka tile 4 baara de kɛra o kan ani fɛnɛ mɔgɔ o mɔgɔ Ala de y'i da ne Ala y'i da c'est que i kan ka kɛ mɔgɔ ɲɛmɔgɔ de ye i ye mɔgɔ senu de ye mɔgɔ yɛrɛ bɛ se ka taa cogo di ka se ka baara kɛ ani ni mɔgɔ tɔw bɛ se ka baara kɛ ɲɔgɔn fɛ jɛɲɔgɔnya kɔnɔna na an ka foli b'u ye parce que nin y'a miirinata de mɔgɔ caman ka na an ka se ka min b'an kɔnɔ an ka se ka u ɲɛf'u ɲɛna ne yɛrɛ kɔni nimisi wasara an ye fɛn fɛn fɔ u y'a bɛɛ faamuya an ye kalan kɛ kalansira caman kɛ u ye ɲɔgɔn najɛ ka kumasenw dɔ kan kumasenw na baara bɛ se ka taa ɲɛ cogoya min na lala sini ma sinikɛnɛ ma u yɛrɛ nisɔndiyara an yɛrɛ min ye karamɔgɔ ni burukinabe dɔ de nana ɲɔgɔn fɛ an nana kalan de kɛ donc Caritas Mali ani Caritas Burkina olu mɔgɔ 2 de jɛra ka kalan nin kɛ ani CRS mais conférence épiscopale nin ba de b'a la parce que olu ka mɔgɔ de don mɔgɔ min b'u dɛmɛ mɔgɔ min bɛ évêques dɛmɛ u ka baara la kalan de kɛra olu kun mɔgɔ 30 ɲɔgɔn cɛw b'a la musow b'a la ne ka kuma laban foli bɛ aw ye an mun nana k'an ka kuma lase diɲɛ ma an bɛ aw fo an kɔni an tɛ sɛgɛn nin na nin y'a kun fɔlɔ de ye an ye mina kun 2nan boloda wasa an ye baara mun boloda an bɛ se ka taa n'u ye cogoya min na wasa bɛn bɛ se ka sɔrɔ mɔgɔw ni ɲɔgɔn cɛ wasa Mali bɛ se ka hɛrɛ sɔrɔ an nakun don an cɛ ni baraji ni kunnafoniya de bɛ dasigi aw ka bidon kibaru la min sera k'a sɔrɔ ni ka fara ɲɔgɔn kan ka lase aw ma ka kɛ ni nin tuma ye Bɛlɛdugu ɲɛmaayaso bɛ aw bɛɛ lajɛlen fo aw ka lamɛniko ɲuman ni aw ka lajɛliko ɲuman na aw kan bɛn waati wɛrɛ Bɛlɛdugu Jabarani sanfɛ su hɛrɛ Ala k'o di ne ni aw bɛɛ lajɛlen ma bɛɛ ni kelenya halisa an b'o ɲini Ala fɛ Ala k'o sabati Mali kɔnɔna na aw k'an bɛn